Vive Ségou. Vive le Mali. Vive l'unité retrouvée de mon peuple. Vive l'Afrique. Billet alamsaye. Tuabukalo ale le temps aninani no e marsi san ale kɔni ye ba fila ani mugan ani naani ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn amara sɔgɔmada in na an bɛ an ka tanti fo n'o ye Jaba Sidibe n'a bɛ salilakaw ka sigi la an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan bin batima tungara Fransikaw fɛ k'a fo k'a bila ɲagate fo min ye maraka Samake ka foli ta ka ɲɛsin ale fana ma Bajaji Ayidara ale ye an yɛrɛ ka Zavia Alimami ye yanfalajɛ k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen sirakɔrɔkaw fɛ yen Ibrahim Zakaria Traoré ale bɛ Kurazadi kunna Segukaw fɛ yen k'an b'a fana fo k'a ni timinanja ani cɛsiri a n'a ka baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen amara k'i yɛrɛ fo sɔgɔmada in na ko IM kɔrɔni k'u ye a sen fila cɛ ka bɔ a kɔrɔ dɛ ale fana disura amara bi ni kana kɛ mercredi tɔn dɔ bi ci tɔn dɔ bi ci autorité intérimaire n'olu kun sigira ka kɛ ni accord ye k'o fana baara k'o banna pewu ni ala sɔnna ma IES jamana ɲɛmaa 3 k'u kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan u ka sommet fɔlɔ la min kan ka kɛ o kɔnɔna ana o ɲɛfɔ Bamanci jɛkulu maa 6 olu ka sɔrɔ k'o bisi k'o bi bɛrɛla kalo 6 kɔnɔna na ministre de l'économie y'o fɔ o maa ye maa 6 jumɛnw ye u ye mun waleya kɛ an na dɔ fɔ o la communiqué du conseil des ministres amara o fana b'a an bolo nka nin bɛɛ lajɛlen na an bɛ dugawu kɛ k'a fɔ sunkalo ale tile 4 ye bi ye ala k'an ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ amara a y'a fɔ ministre de jago ministre ye a ka wuli k'i jɔ amara mun bɛ yen sugu kɔnɔnaw la sugaro a kɛra an t'a feere ye sabula gouvernement ye sɔngɔ min fɔ o tɛ anw wasa gouvernement yɛrɛ n'o ye DNCC ye amara ale yɛrɛ tun ye fɛɛrɛ ni dabali tigɛ k'a fɔ ko butigiw b'ale bolo ko o butigiw ko mɔgɔw bɛ se ka taa sanni ko la k'o numéro di o butigiw fana tɛ ka don o numéro tɛ ka sɔrɔ maaw fɛ amara kunun ko mɔgɔ minnu taara k'u bɛ taa sugaro san juraw kɛlen don ka sugaro dogo u la sugaro yɛrɛ tɛ ye ɲɛ na i b'a dɔn ko n'i taara yaasa u ka se k'a feere i ma i bɛ min fɔ a i b'a fɔ ko jɛma walima nɛrɛmuguma ni e y'o fɔ o kɔrɔ k'e tɛ DNCC maa ye u bɛ sɔngɔ min n'o bɛ sugu kɔnɔna na u bɛ k'a feere cogo min u b'a feere ma o la n'o tɛ wa ne ko ko bilenman ni jɛma wa walima Mali ta ni kɔkan ta wa u bɛ siga i la sɔngɔ min sigilen don u fɛ u t'o f'i ɲɛna an dun ye ministre ye sunkalo don fɔlɔ ntɛnɛn tɛmɛnen a yaalala ka taa magasin batigi bɛɛ lajɛ amara a y'a fɔ ministre ye a ka wuli k'i jɔ ko kura sabula baara min bɛ senna bi maa caman de bɛ u bɛ ka sugaro ɲini u tɛ k'a sɔrɔ sugaro sɔngɔ yɛlɛlen don ka se yɔrɔ la bi a ka bon hakili ma yanni sunkalo cɛ u tun ko ko min ye 120 ye ale tɛ ka ye ɲɛ yɛrɛ la yɛrɛ min bɛ bɔ kɔkan ka na n'u ko ye 130 ye o de kɛlen don 140 150 ye bi o bɔrɔ o dɔw bɛ sɔrɔ 7000 dɔw bɛ sɔrɔ 8000 wa amara min ye bɔrɔ fitinin dɔ b'u bolo k'o ye 5 kilo ye dɔw bɛ k'o feere 600 dɔw bɛ k'a feere 640 dɔw ta ye 700 ye bɛɛ lajɛlen n'i ka sangɔ don gouvernement fana tun ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ko yaasa sugaro kana se ka yɛlɛ nka kunu ni kuna sunugo ani sɔgɔmada in n'an yɛrɛ ye munumunu salo minnu kɛ amara sugaro tɛ ka ye sugaro dogolen don butigitigi ka dɔgɔ kare kɔnɔnaw la bi minnu sera k'u ka sugaro sɔrɔ u ɲɛna fɔlɔ a dun ntɛnɛn don n'i ye ORTM lajɛ minisiri yalala yɔrɔ o yɔrɔ da dumuni fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen juraw yɛrɛ ye layidu di ko min bɛ yen ko a ɲɔgɔnna ma deli ka don o tuma na u bɛna fɛ k'a kɛ cogo di amara ne m'a fɛ yen
ngone sugaro ngonya nyini nga dese ja fika fo de ko nerema walma jema ni ala ye ci ko mali sugaro de bora e da sugu kono ko walma ko koga sugaro ube siga dula o ki DNCC ma ye ate fere ema wa mau u kamana gwane usrane amara kunu ngongima ngonye glasi sa keme ani biduru manta fotiwa oh hakila yere aye ko glasi be ka fere mugan keme flade bama koya ngagila ma chama ya e bololo sraw fe me amara glasi famba be boro jumen bi ma jume me ka glasi sorobi ka fere o fana gouvernement ne to fo bi de u ka wuli ko sega sega ko fana nyedo no ya soro o fana ka kan no be o fana ka fanyi glasi ba a chaman ba abe boro jumen bi ango fana jatemine o fana ka sega sega nta fo bi de ngamba sega sega li kan fo nyere mana mbolo da apalanga yoro mina domi mo fo nga mawu ta fonyi nga gouvernement fana ka baradu aka wuli aka laje sugu konna na anga association de consommateurs amara uka wuli kujo bara bu bolo de bara bari bu bolo jamana ngono na mboray meto mo ugo kanga labene ko funteni la hauta ba herika de binale amara ko yasa mauga kiso o funteni la hauta ma ko ni be do so kono kiki ya fien boro kaka ayoro la aso kana datugo idala nonte ko indina klibe degu u ya yira fana ka foko ma koro jika di uluni demsew ma jimi atetige ula wako al emire baliku ye nisun tigera ka ba kan yoro jaya jila uko fana ko mi nye jibutelu ye jire matrafali ko bela jilengo ki talanyi boisson munume ni globe ulula walma caféine ulula amara kon wati na ko mawku yere mina ulum minina mi nye mawbe sega yiride femunu dun o ye yiride unye ani yiri femunu be ni jiga tawula kosebe sogoma few ko ka ulu yoku toy jegew mi nye sogobleyi ko mawka chamambo o dunina ko ka gele mi nye yiride unye kata se jabibu na nyano ni namasa ni atobela jire masa ko beki wa hakili tola wa mamunu be ni tension be ulula uluku kolosi ukana ta yoro jawna ukanu yera do ko werewla amara ko funteni mi menale sokono sigi tan ertan duru ite bui nona ko amai ko wa ko bela jelenga fere ni dabali tafana wati ni wati iga jininke iyereka ya sebisega lafia to mi shufela fe ko sabula mawbe suna ni wati na otna fo ko wati be no fora zabe yela ma dushi ko na ete botuguni adunji ka kala de ni ya shuri ga tafla ni jetige amara sangaw fe anga radio partenaire me Centro FM Touré ko kunu ko cardo no oye sodito yi ko dafrila mata ma muga ani konontore tume kari ngono ma saba o fatura tanduru ulu sebe koro jogina Touré ga fola yulu bela jelen taga nu ye sangaw ulu ga dogotoroso ale kona no SSRF ye ame Touré fo ale anga radio partenaire Centro ani karantela ko aniche ani baraji ni waliya injara nyo kosebe radio partenaire to ku fala bela jelen fo ku wale jumando jani.ml FM ale sanfala la ya Alliance des États du Sahel ko nala sonama jamana kuntigu ulu ga laje kerengre ni nganga ke amara laje ko akanga ke Bamako yere de konna ya ake kunye munye ISC re kanga sigi tugodi sara kse jumonga akanga baraka tugodi atabolo ye munye ayela no ya masiru olmina ke munye akanga baraka tugodi ani jamana woro ka ngobolo di ngoma tugodi minye captain Ibrahim Traoré ye kabo Burkina Faso général de brigade Abdraman Chani kabo Niger olumina fara minye anga colonel Amadou Assimi Goïta ka ya kasega ni baranga Bamako konnana ko bara nunu mina na ke yasa ga waliya bauta ka ke ni ministre munu be jamana registra yana wala chef d'état major saba ulu fana bora ga bara munu ke ko waliya in sefe sa ubina na masugandi ma mege ISC a présent o amara ye mi me ko ba fa ga kalfa asimila nga ka be bobo nyoko ngorodi ni sa hage mga ka nyimo gala ubo fo walma kalo hage mga ke ubo fo na asimi bora be di mo gorema ainsi de suite ko bina na adla otugala
baara in kɔni kɛ don ani a wagati u m'olu bɛɛ lajɛlen dantigɛ nka ko ɲinan san kɔnɔna don a kan ka kɛ Mali ale kɔnɔna na maaw ko ten o ko fɛn min bɛ maa senteliya o b'i da teliya ko jamana ninnu yɛrɛ ja déjà u kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen ko komi Mali ko in bɛɛ lajɛlen ju donna ale de fɛ ale de y'a bɛɛ lajɛlen dili don ko k'a kɛ ni o ye Mali ka ɲɛmaaya fɔlɔ ta o k'o baara kɛ ka kɛɲɛ ni bi irisi jamana yɛrɛ ka farafinna an fanfɛ bolo la yan a ka jamana mafalenba min bɛ yen ni danaya dalen don a kan n'a kumakan bɛ lamɛn kosɛbɛ irisiw fɛ Amara k'o ye Mali ye k'o la ko bɛna ko caman nɔgɔya an ka jamana ale taabolo la. Amara n'an bɔra yen kunun ko an ye sɛbɛn dɔ sɔrɔ sɛbɛn bɔra Mali minisiri min sigilen don musaka ko kunna an ka jamana kɔnɔ nka fa sirila mars kalo ale tile 8 a bɛ tali kɛ mun na ko maa minnu bɛ yen n'olu ye bamancawale ni ɲugawale k'an ka jamana kɔnɔ olu ka musakaw k'o dɛrɛ n'a bɛ f'o ma ko ka o gele u tɛgɛ kana se ka d'a kan cogoya si la an ka jamana kɔnɔna na yan dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen min kan ka tɛmɛ faso ka cakɛdaw fɛ ko ka olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ sɛbɛn bɛ tali kɛ an ka sariya sunba la min ye transition ale sarti ye sariya kisɛ minnu bɛ musaka ko kunna an ka jamana kɔnɔ maaw ka hakɛw n'o o y'u ka sɔrɔw ye n'u bɛ jɔyɔrɔw la k'olu bɛɛ lajɛlen lajɛlen kɔfɛ sɛbɛn in tɔgɔ ye ko arrêté ko maa minnu tɔgɔ filɛ nin ye ni o y'u bugunatigɛ ye an'u kɛcogo ye ko ka olu ka sɔrɔw ko ka a lajɛ dan bɛ se ka sigi a sɔrɔli la u fɛ cogo min na a maa fɔlɔ Amara u ko ko o tɔgɔ ye ko Iyad Agali ko u b'a wele ko Abu Al-Fadal walima Abu Al-Fadal alias Sidi Mohamed Arli cɛ nin bɛɛ cɛ kelen tɔgɔ ye wa ko a bangena san 1958 Buresa walima Bugesa Kidal ale marabolo la ko maa min don a sɔrɔla yɔrɔ min na o ye Abe Bara ye Kidal région na cɛ don malien don finitigi a y'o kɛ min ye an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ baaraw a y'o kɛ a sɔrɔ yɔrɔ ko o ye Kidal ye u y'a ka numéro fana n'o o ye a ka nina numéro ye Amara ka taa fara min ye a ka passeport min bɛ a bolo n'o dira ma utukalo tile 10 san 2021 ko maa min don ko maa farilajɛ don a bɛ arabukan mɛn a bɛ tamasɛkikan mɛn a bɛ faransɛ mɛn ko wa fana ko u y'a yira k'a fɔ ko maa min don ko k'a ye furu kɛ den bɛ a bolo fa ni ba tɔgɔ bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen don Amara ko a ka jɔyɔrɔ ye jumɛn ye ko min ye Ansardine n'o ye bamanca jɛkulu ye k'a y'o sigi a ka dɛmɛ ko bɛ ta ka ɲɛsin fɛnw ma mun de la Mali gouvernement ko sa ko k'a ka a nɔ minɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen a kana ta k'a bolo da musaka fosi kan n'o bɛ bɔ Mali la yan ko a tɔgɔ sɛbɛnnen don diɲɛ seleke naani maaw olu bɛ ka maa minnu ɲini kabini février kalo san 2013 san n'o ye Al-Qaïda ye min ye Ansardine ye ko olu ka kɛlɛkɛcɛw ko o ɲɛmaa don o min sigira sen kan san 2017 ko a y'o sigi sen kan ko wa ko min ye bingali min kɛra Wagadugukaw fɛ yen san 2018 a y'o a yira k'a fɔ ko ale y'o kɛ ko a ni sini min y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ Tombouctou bateau bingɛraw min ka septembre kalo san 2023 ko a y'o fana yira k'a y'o baara kɛ ko torosiya walew ka a b'o la warima yɛlɛma bamancɛ wale ni ɲugawale kɛbaw fɛ marifa k'o ta min ye ka kɛlɛfɛ marifa minɛnw ta ka se ka dangari a ka faso yɛrɛ la ani ka dangari jamana na ko a y'o waleya kɛ maa filanan min tɔgɔ bɛ lisi ka Amara o ye ko Amadu Bari alias Amadu Kufa walima alias Amadu Jalo cɛ ninnu tɔgɔw ka ca dɛ ale ko a bangena san 1961 sare feere min ye ɲafunge o sɛrɛkili la cɛ don a sigiyɔrɔ bɛnnen don Mali ma a ka baara ye wajulu ye min ye maliden don sɛbɛn minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ a yira sa passeport ko o tɛ a bolo nka carte d'identité numéro k'o fɔra a bɛ kan min mɛn o ye ko maa farilafin don nka a bomosi k'o ka jan u y'a yira fana k'a fɔ ko a bɛ kan min mɛn o ye filakan ye arabukan ani bamanankan a fana ye furu kɛ jɔyɔrɔ jumɛn b'a bolo ni ɲugawale ni bamancawale mɔgɔ ka hukumu kɔnɔna na sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye Front de Libération de Masina o min sigira sen kan janvier kalo tile 25 san 2015 ko o min y'i yɛrɛ sen don JINIM senna sa ko a bɛ o la min ye Ansardine ye n'o ye groupe terroriste k'a b'o la
k'a ye waleya cɛjugu ta bamancɛ wale ni juguya wale kɛbaaw k'a y'o kɛ musaka k'o sɔrɔ ni juguya wale ni bamancɛ wale kɛbaaw fɛ min ye marifa ye ko o b'a bolo waati ni waati kuma bɛɛ a bɛ baara kɛ n'o ye ka bingaliw kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ jamana k'a ye dangari o ka kelenya la ka dangari Mali ale yɛrɛ jamana bɛɛ lajɛlen na wa min ye bamancɛ jɛkulu ye fana k'a bɔ o la ko a yɛrɛ y'a yira siɲɛ caman k'a fɔ ko bingali caman kɛra Mali a n'a danfɛ jamana caman kan k'a sen b'o la Katiba di Masina in fana k'o fana ye bingali caman a yira k'a fɔ ko a sen yer'o la o bingaliw la k'u bɛ se ka mun fɔ maaw ye o ye Sevare kan k'o bingali a sen yer'o la kan min bɛ Mondorokaw fɛ yen kan min bɛ Mali brigade territoriale min bɛ gendarmerie min bɛ Yoroso ka taa se Nampala ma Segu mara la ko a sen yera nin bɛɛ lajɛlen na Amara maa sabanan o ye Algabas Ag Intala ye ale bangera san 1972 san cɛ don a bɛ Mali la a ye députéya kɛ an ka jamana kɔnɔ ka tɛmɛ Kidal a bɛ yen a ka nationalité Mali ye passeport numéro u y'o fana fɔ ko maa farilajɛ don a bɛ arabukan mɛn a bɛ tamasɛkikan mɛn min ye français ye ko a b'o mɛn ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko ale ni tɔw tɛ kelen ye dɛ sabula an ka maa mafalen n'o y'an ka cɛkɔrɔba ye Atayer Ag Intala walima Intala Ag Atayer k'o denkɛ don ale yɛrɛ ba fana u y'a ba fana tɔgɔ sɛbɛn a la a fana ye furu kɛ ko n'i y'a jateminɛ ko min ye a fa ye ko o fatura san 2014 décembre kalo san 2014 ko min ye ale yɛrɛ n'a dɔgɔkɛ k'u ye maa 2 de ye minnu bɛ Bala Amara ale ni Atayibu Ag Intala k'a fana furulen don a ka waleyaw ni Mali bɛ k'a nɔ minɛ o la y'o min ye bamancɛ jɛkulu min bɛ yen n'o sigira san 2012 san 2013 n'o kun tɔgɔ yɛrɛ kun n'o ni groupe bamancɛ wale ni wale kɛbaaw bɛ waleyaw kɛ ɲɔgɔn fɛ ko a kun sen b'o la nominali o kɛkun ye mun ye o ye k'a jira k'a fɔ ni juguya wale ni bamancɛ wale kɛbaaw minnu bɛ kɛlɛ k'an ka jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan k'a sen b'o la musaka k'o sɔrɔ ni juguya wale ni bamancɛ wale kɛbaaw ka hukumu kɔnɔna na k'a b'o kɛ min ye marifa ye o b'a bolo sanga ni waati ka dangari Mali la ka dangari Mali jamana na ka dangari maaw la ani ka fara maaw ka maa minnu k'u bɛ bingali kɛ ta ka ɲɛsin Mali ma maa 4 na o ye Bilal Ag Sherif ye Bilal Ag Sherif ko ale bangera san 1977 san cɛ don ale bangeyɔrɔ k'o bɛnna Burkina Faso ma baara o ma se ka don a la Kidalika don Malien don wa o y'a ka passeport fana numéro de ko maa farilajɛ don a bɛ arabukan mɛn a bɛ tamasɛkikan mɛn a bɛ français mɛn wa a bɛ anglais fana mɛn han Bilal Ag Sherif ko n'i ye a ta k'a lajɛ sa ale fana ye fa n'a ba tɔgɔ u y'olu bɛɛ lajɛlen sɛbɛn a ye furu kɛ a sigiyɔrɔ o kɔni bɛnnen don Mali ma nka waati la a kun tɛ yan kosɛbɛ ko n'i ye san 2012 san maa minnu bɛ yen n'olu jɛra ka bin Mali kan ka Mali armée k'a dangari ale la n'o ni Ansardine tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a tun b'o la Jinim ale ni Jinim ani Jesim ko ninnu fɛn fɛn sigira sen kan kabini san 2017 sa ko a sen yera nin bɛɛ lajɛlen na Mali kɛlen don ka ɲangini ta ka ɲɛsin a ma kun jumɛn na sabula ni juguya wale ni bamancɛ wale kɛbaaw a b'olu ka ko la musaka a b'o sɔrɔ o ko in hukumu de kɔnɔna na a fana ye marifatigi ye ka Mali ka dangari a la a n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya la ko o baarakɛla don wa maa o maa bɛ yen ko n'o ko bɛna na dangari Mali la nin san laban in na ko a n'olu bɛɛ lajɛlen bolo dira ɲɔgɔn ma maa 5 na o ye Fag Agma Almamudi ye ale bangera san 1977 san min ye Imran de o ye ale ye cɛ don a sigiyɔrɔ o bɛnnen don Mali ma Gawo kɔnɔna na min ye Fadi ye k'a fana ye furu kɛ a ka carte nina u y'o numéro k'a la a n'a ka passeport numéro fa ni ba tɔgɔ u y'olu bɛɛ lajɛlen sɛbɛn ko maa farilajɛ don a bɛ arabukan mɛn a bɛ tamasɛkikan mɛn wa a bɛ français mɛn Amara ko a fana sen donnen don Jinim ale ni Jesim olu ka ko la ni juguya wale ni bamancɛ wale kɛbaaw k'i bolo don olu ma bingaliw k'olu ta ka ɲɛsin jamana ma ka dangari Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ni Mali ka maliya yɛrɛ la ani ka fara maaw kan minnu bɛ nin waleya in kɛ maa 6nan ani laban sa o ye Achakvi Agbuhada ye Achakvi Agbuhada ale fana bangera Kidal san 1977 san maa min don a dɔnnen don kosɛbɛ fa ni ba u y'o tɔgɔ fana k'a la a ka baara o ma dɔn a kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen don Kidal ma Malien don numéro passeport u y'o k'a la ko maa farilajɛ don a bɛ arabukan mɛn a bɛ tamasɛkikan mɛn a bɛ français fana mɛn a fana furulen don jɛkulu marifatigi minnu bɛ yen n'olu kɔni ye bamancɛ walew kɛ an ka jamana kɔnɔ a ye tali kɛ olu la
tɔw bɛ waleya kɛ sa n'o ye bingali ye ka dangari Mali ka maliya la Amara ko a bɛ o la ni maa 6 k'a ɲininen don minnu tɔgɔ bɔra ka fɔ sisan u ka sɔrɔ u ka fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye musaka ye ko bɛ bɔ Mali jamana yɔrɔ ka taa ɲɛsin u ma Amara kalo 6 kɔnɔ ko u tɛgɛ kana da dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen kan ko wa ko segi bɛ se ka kɛ a kan fana ça veut dire que ni kalo 6 banna kalo 6 dɔwɛrɛ bɛ fɔ tuguni a kan ka kɛ hukumu kɔnɔna na ko maa o maa bɛ yen n'o sigilen don Mali jamana kɔnɔ ka nin sɛbɛn ninnu lawaleya ka nin baara ninnu kɛ ko n'u ma nin bɔ a sira fɛ ko u yɛrɛ bɛ degun sɔrɔ ani fana ko min ye sɛbɛn in ye ko a fa sirila don min n'o ye mars kalo tile 8 ye k'a lawaleyali bɛ daminɛ secrétaire général du ministère des finances ale de kɔni ye sɛbɛn in kɛ k'a kan ka bɔ journal officiel fana na ka bila page web kan min ye sɛbɛn cira maa min ma fɔlɔ u ye a original bila ye jamanakuntigi ale ka baarakɛyɔrɔ secrétaire général du gouvernement ani CNT u y'a bila ka taa ye den 3 conseil économique et social au conseil de collectivité haute cour de justice u ye den 5 bila ka taa ye primature ani ministère bɛɛ lajɛlen den 29 min ye gouverneur ye ani Bamakɔ district den 20 min ye vérificateur général ye 1 maa bɛ yen k'o ye direction ba ye n'o ni finance mɔgɔw bɛ baara kɛ o ye mɔgɔ 20 ye archive k'u y'a bila o kɔnɔ sɛbɛn fasila maa min fɛ Aluseni Sanu chevalier de l'ordre national Amara ni de ye Bataki min ni ale kɔni bɔra kunu maa ninnu jamana de ko i b'a dɔn sisan fɛn dɔ bɛ kɛ Mali la mɔgɔ caman t'a faamu a bɛ se ka kɛ sisan e bɛ nin Bamanan jɛkulu in na i b'a sɔrɔ i tun ye député yɔrɔ dɔ la ou bien i tun ye maire yɔrɔ dɔ la musakanin min bɛ sɔrɔ o la jamana b'a jate k'a bila i ka compte kɔnɔ walima i tun ye sɔrɔdasi ye i bɛ sɔrɔdasi jɛkulu dɔ kɔnɔna na ou bien hakɛ dɔ b'i bolo yɔrɔ dɔ la ou bien i kɛlen don ka fɛn dɔ di dɔ ma location ni fɛn na nin bɛɛ de bɛ yen n'o ye sɔrɔ n'u kan ka se k'o sɔrɔ ko ka o de tigɛ u la fɛn fɛn kɔni bɛ tɛmɛ jamana ka sira fɛ nka Amara ma ban dɛ soma minnu bɛ jɔyɔrɔba la n'olu bɛ wari d'u ma dun o bɛ se ka bali n k'o b'a la fo gouvernement k'o fana lajɛ dɛ yɔrɔ kɔni baara ma nɔgɔn dɛ baara ma nɔgɔn yɛrɛ de n'an bɔr'o la an bɛ don conseil des ministres la conseil des ministres kununko ko lajɛ kɛra Asimi Goyita ale ka yamaruya kɔnɔna na Kuluba faama sigiyɔrɔ la premier ministre ale tun bɛ ani ministre tɔw bɛɛ lajɛlen k'u kɔni ye sɛbɛnw n'o o ye conseil des ministres yɛrɛ bɛ baara kɛ cogo min na u y'o sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen lamɛn ka jɔyɔrɔ di maa dɔw ma ministre minnu ye baara minnu kɛ an'u sera ka baara minnu kɛ n'u kan ka baara minnu kɛ u y'olu bɛɛ lajɛlen dantigɛ Amara o de la sa ministre min kɔni bɛ yen n'o bɛ sariya ko kunna an ka jamana kɔnɔ Mamudu Kasoge ale y'a yira conseil des ministres la ko sɛbɛn dɔ b'ale bolo sɛbɛn min na tali kɛ notaire olu ka ko la ko notaire jɔyɔrɔ notaire kan ka baara min kɛ an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se notaire ka baara ma kan ka fini min don o bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ kan ka kɛ o sariya kura in kɔnɔ min ye ordonnance ye sa ni o kɔni tun bɛ sen ka kɔrɔlen n'o ye ordonnance 2023 ye n'o tun bɛ notaire ka sariyaw sigi sen kan k'o kan ka lajɛ k'o falen k'o don bɛrɛla ka bɛn ni waatiw kɛcogow ye u ka finikow bɛ o la u jɔyɔrɔkow bɛ o la u ka baaraw kɛcogo bɛ o la o de la kan la conseil des ministres la kunu Mamudu Kasoge fɛ sɛbɛn ale yɛrɛ de kan ka bila sen kan sa yaasa a ka se ka sigi sen kan ministre min bɛ sojɔ ko kunna ani dugukolo ko kunna an ka jamana kɔnɔ ani jamana yɛrɛ yɔrɔw larawulili a ko k'a y'a da conseil des ministres tulo kan kununko ko min ye siraba min kan ka jɔ n'o ye siraba de voie 2 ka taa voie 2 ka segin Amara ka bɔ Samɛ ka taa Kati ko sira dilanni ko kɔlɔlɔ t'an tɛ dɛ ministre ko maa minnu bɛ yen n'olu ka yɔrɔ kan ka ci ko ka sɛbɛn sigi sen kan u ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na yaasa sira in baara kan ka se ka kɛ cogo min na o ɲɔgɔnna de kan ka kɛ Safo nɔ sira dannen don yɔrɔ min na Safo ani kana Bangɔni farada la ko minnu b'o fana kan k'olu fana bannen don ka wuli ko parce que ko o de o gɛlɛya b'o yɔrɔ la Samɛ ta in filɛ nin san ministre ye sɛbɛn bɔ ko yaasa sira ka se ka dilan u ka o yɔrɔ in hakɛw di o fɔra conseil des ministres la kununko min ye sira in ye sa u y'a yira k'a fɔ ko a sira kɔni bɛna n'a to min ye maa caman bɛna na lafiya sɔrɔ o lafiya de hukumu kɔnɔna na fana a yelen don sa k'a fɔ ko décret ka ta yaasa ale bɛ se ka o baara kɛ cogo min conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ di maa dɔw ma maa min bɛ yen n'o ye ministère de la justice kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko inspecteur des services judiciaires o kɛra général Jakarija Dunbiya ye ale inspecteur général ale yɛrɛ bɛ kasobongow ale ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kaso la olu ka tɔbɔtɔliko a b'o kunna
conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ di ma o fana ma ministère des affaires étrangères kɔnɔna na Mali ka lasigiden Gabongaw fɛ yen k'o kɛra madame Nina Waleti ye ale yɛrɛ ye sariyatigi ye conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ di ma o ma fana ministère du travail et de la fonction publique chargé de mission o kɛra Badra Alou Sangare ye ale fana ye sariyatigi ye directeur national des concours de la fonction publique o kɛra docteur Isaka Kulubali ye ale ye enseignant ye chercheur do ngo nunu maaw de minɛna ka bila kaso la ko baara ma se ka kɛ ka ɲɛ olu nɔrɔ bilalen de tɛ nin ye sa wa ala k'a ɲɛ ka d'a ma ministre ka kuma lase la a bɛ fɔ min ma ko communication ministre min bɛ yen n'o ye ministre de l'administration territoriale ye décentralisation ale y'a da conseil des ministres tulo kan ko jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko association des élèves étudiants du Mali AIM ko k'o ci a ko min ye AIM ye ko a yira k'a fɔ ko a sigira sen kan sariyakisɛ min n'o bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ tɔn jɛkulu kofɔ n'o ye fara ɲɔgɔn kan jɛkuluw ye min ni bɛrɛbɛrɛli tɔn tɛ kelen n'o ye parti politigiw ye ko o sigili sen kan AIM utu kalo tile 5 san 2004 san min ye association olu sigili sɛbɛn kan o la hukumu kɔnɔna na min ye association des élèves étudiants du Mali n'o ye AIM ye ko tɔn do tɔn min ni Mali sariya de y'ale yamaruya ka récépissé d'a ma a ka récépissé in ko a dira a ma avril kalo tile 20 san 1991 n'o ye 1991 ye ko k'a ta o don in na sa fo kana se bi ma ko k'a jateminɛ k'a lajɛ ko n'o y'a sɔrɔ AIM a tun bɛ ekɔlidenw ka hakɛw u ka taabolo u ka fɛn fɛn bɛ u ka ko hukumu kɔnɔna ko k'olu tɔpɔtɔ ko nin waati in na ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ ko AIM kɛra min ye ko a kɛra tɔn ye tɔn min yɛrɛ kɛlen don ka basigibaliya ɲɔgɔn ɲɛ sanayɛlɛ kalansow ni duguma kalansow ni denmisɛnninw ka kalansow la ko a waleyaw ye tali kɛ mun na o ye k'a fɔ kuma o kuma n'u ka tɔn ɲɛmaa yɛlɛmaw kɔni sera ko degun bɛ se maaw ma labanna ta in ko o kɛra février kalo tile 28 san 2024 ɲinan san yɛrɛ kɔnɔna na ko écoleden kelen ko o nin bɔra la faculté de sciences juridiques faculté de sciences économiques et justice la ko maa caman joginna ko nin waleya in a n'a ɲɔgɔnna caman minnu kɛra u ka bureau sigiw senfɛ n'u ka tɔn ɲɛmaaya yɛlɛmaw senfɛ k'o y'a to bi ko min ye ministre minnu yɛrɛ bɛ kalanso kunna k'olu tun ye AIM dulon fɔlɔ ko dulonin k'o t'a bɔ koyi ko fo k'a tɔn in yɛrɛ de ci ka bɔ yen pewu ko sabula ko n'o y'a sɔrɔ san 2000 décembre kalo san 2017 maa caman tun y'a k'a fɔ ko AIM kɔnɔna na gɛlɛyaw donna la ka kɛ ni min ye science technique ye o kɔnɔna na ko maa kelen kun sara o fana na min ye octobre san 2018 ko fɔnkɔɲɔgɔnkɔw kɛra ko muguciw kɛra o la ko maa caman joginn'o la ko dɔw ko joginnen cayara kosɛbɛ o la ko n'i y'o waleyaw bɛɛ ta k'a lajɛ ko AIM kɔni kɛra tɔn ye sa tɔn min kɔni n'a a jabala a taabolo a n'a kɛcogo bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn balawu ma k'o de la ko polisilakaw ni finitigilakaw mana jigin o kuma ka taa AIM ka baarakɛyɔrɔw la ka don ekɔlisow kɔnɔna na k'u ni min bɛ bɔ k'a bɛ fɔ ko kɛlɛkɛminɛn de don k'o kɛlɛkɛminɛn k'olu ka ca ko min ye ekɔlisow ye ekɔliso minnu bɛ yen bi n'olu tɛ kɛnyɛrɛye ta ye n'olu tɛ faso ta ye k'u gɛlɛya taara ka ɲɛsin olu caman ma marifaw ni fɛnw taara o la ko AIM ko n'i y'o ta k'o lajɛ k'a ni AIM kɔrɔlen ko kelen tɛ ko ka kɛ ni assise ale laɲiniw ye n'o ye assise nationale de la refondation ye ko yaasa ka se ka ekɔlisow sanayɛlɛ kalansow ni camancɛ kalansow ko ka basigi don olu kɔnɔna na ka kɛ ni assise ka laɲini ye ko u y'a jira k'a fɔ ko AIM ko ale tɔn ko k'a ci ka bɔ yen pewu Amara a bɛ n'a fɔ aw ye tɛgɛrɛ fɔ nin na dɛ o diyara aw ye AIM a fana y'a ka minɛn bila n'anw bɛ AIM kɛ ka tɛmɛ nka ni AIM in kun tɛ an k'a fɔ tiɲɛ na ministre n'o ye je le répète ye administration territoriale a ko ka kɛ ni accord d'Alger bɔli ye an ka jamana kɔnɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu tun ye jɔyɔrɔ sɔrɔ an ka marabolow kɔnɔna na sa ni musakaw tun bɛ d'u ma n'a fɔra o ma ko conseil spéciaux ni gouverneur kun y'olu sigi sen kan min ye gouvernement de transition ko ale ye communiqué kɛ janvier kalo tile 25 san 2024 ko k'a jira k'a fɔ ko accord d'Alger tɛ se ka sigi sen kan ko o senfɛ sa ko maa bɛ yen ko n'o kɔni tun bɛ tɔnɔbɔ accord d'Alger ko la ka kɛ ni a sɛbɛnw n'a fɛnw ye k'o se ka to sen na nin waati in na Amara o de la sa ko yaasa min ye accord hakilina bɔli ye o hakilina hukumu kɔnɔna na ko yɛlɛmaba de bɛna don autorité intérimaire délégation spéciale ko olu kɔni cira ka bɔ yen pewu conseil spéciaux minnu kun sigira gouverneur fɛ fana k'olu fana bɛna ci ka bɔ yen pewu ko wa fana ko sɛbɛn min kun taara k'olu sigi sen kan k'o sɛbɛnw si tɛ mago ɲɛ tuguni min ye abrogation
autorité intérimaire ka sigili senga o sɛbɛn bɔli ye o hukumu kɔnɔna na k'o bɛ tali kɛ accord d'Alger o min dulonna Mali yɛrɛ ko o sɛbɛn min bɔ yen pewu k'o la sa maa o maa bɛ bin nin waati in na Amara n'o y'a sɔrɔ jɔyɔrɔ de bɛ e bolo ko e tun ye autorité intérimaire ye ko i ka jɔyɔrɔ ko a banna pewu min ye collège transitoire ye autorité olu de bɛna bila sen kan olu fana mun bilara sen kan n'o ye collège transitoire olu minnu bilara autorité intérimaire ni collège transitoire minnu bilara sen kan san 1000 fɔ san 2016 ko olu kun sigira yɔrɔ minnu na sa o kun ye cercle ye commune région Tombouctou Gao Kidal Taoudeni ani Menaka ko maa minnu b'o jɛkulu kɔnɔna na sa n'o ye collège transitoire Tombouctou Gao ko olu n'olu kun sigira sen kan san 2016 ko olu fana ka baaraw e kɔni t'o ɲɔngirilen de ko olu fana kan ka ta waati la yaasa ka se ka don bɛrɛ la min ye commune 30 ye o bɛ Tombouctou région kɔnɔna na olu sen b'a la 21 o bɛ Menaka région kɔnɔna na autorité intérimaire ni collège transitoire olu ɲɛmaayaw jɔyɔrɔw ko olu kow bɛɛ lajɛlen tun bɛ plateforme ni sema mɔgɔw de bolo ale ni inclusivité ko sisan kɔni ko fɛɛrɛ ni dabali de bɛna sigi sen kan sa yaasa o jɔyɔrɔ ninnu administration territoriale ale ka olu di ka se ka o sigi sen kan ko nka ko fɛɛrɛ fɛn fɛn sigira sen kan min ye kalo san 9 tɛmɛnen kɔfɛ sa ko ye k'a fɔ ko sariya kɔni labatoli ko a gɛlɛyara accord d'Alger yɛrɛ ma se ka ɲɛ sɔrɔ k'o la bi ko yɛlɛma kan ka don jɔyɔrɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen na mouvement ninnu fana k'olu caman bɛ yen k'olu taar'u yɛrɛ sɔrɔ ni ɲugawale ni bamacawale la min ye nɔminɛliw ye u b'olu fana nɔfɛ yɔrɔ caman na olu dun maa kelenw olu caman fana tun bɛ conseil ninnu kɔnɔna na ale ni transition autorité intérimaire na Faganga yɛrɛ tun ye Kidali ta ye o fatura k'o yɔrɔw la sa u bɛna n'a lajɛ président autorité intérimaire ani collège ninnu ko ka olu bɔ yen pewu ko yaasa minnu bɛ yen n'olu kɔni taara don bamacawale fɛnw na sa k'olu ka décret bɛɛ lajɛlen bɔ yen yaasa ka se ka fɛɛrɛ sigi ministre ko n'Ala sɔnna a ma u na jɛ wɛrɛ bila olu nɔ na baara kɛcogo la ministre min bɛ affaires étrangères kunna n'o ye Ablaye Diop ye ale ye laseli dɔw kɛ o laseliw ye tali kɛ mun na baara min n'o ye Mali ni Turki ka bolo di ɲɔgɔn ma o 4nan o baara min kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ n'a kan ka taa kɛ Turkikaw fɛ yen a y'a jira k'a fɔ k'o bɛna kɛ waleya min bɛna to Mali ni Turki u ka bolo di ɲɔgɔn ma n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn ye olu bɛɛ lajɛlen bɛna se ka lajɛ cogo min Mali yɛrɛ kan ka baaraba minnu kɛ ka nin kura min don ani Turki ka bolo di ɲɔgɔn ma na ko olu waleyaw kan ka kɛ o kɔnɔna na Diop a ma dan o ma koyi a ko n'i ye o ko ta k'a jateminɛ bi ko min ye Turki ye ko ale b'a fɛn fɛ ka na baara caman wɛrɛ k'an ka jamana kɔnɔ lajɛ in min kan ka kɛ sa ko bɛna kɛ sababu ye yaasa o ko bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kelen kan Ablaye Diop a y'a jira conseil des ministres la fana k'a fɔ ko Mali ni Rwanda k'olu fana kan ka ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye kan ka kɛ mai kalo in kɔnɔna na san 2024 k'a bɛ kɛ Kigali n'o ye Rwanda faaba ye k'o bɛna kɛ sababu ye siɲɛ fɔlɔ ye sa min ye Mali ni Rwanda u ka sigi sariyakisɛw kan min ye baaraw kɛcogo ɲumanw kan jamanaw bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ka se ka baaraw kɛ conseil des ministres a y'a jira k'a fɔ ko nin lajɛ in bɛna kɛ u sen k'o bɛna to jamana fila in kɔni k'u tɛgɛ don sɛbɛnw na sɛbɛn minnu bɛ yen bi n'o bɛna u gɛrɛ ɲɔgɔn na sariyaw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ dafa min na ministre min bɛ kalanko kunna n'o ye enseignement supérieur ye ale y'a da conseil des ministres tulo kan k'a fɔ ko min ye université san ye sa ko o daminɛna o san daminɛ hukumu kɔnɔna na sa ko min ye irisilakaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko u bɛna bourse di an ka jamana ma bourse min n'a bɔra irisikaw fɛ yen sa ko a kɔni bourse tun bɛ bɛn 290 de ma ko min ye bourse in ye ko licence ni master tun b'a la doctorat k'a bɛɛ lajɛlen tun kan ka kɛ ɲinan san kɔnɔna na 2024-2025 ko baaraw bɛɛ lajɛlen kɛlen ka ban janvier kalo tile 31 san 2024 ko u y'a ye k'a fɔ ko maa 899 olu de taar'u ka sɛbɛn da yaasa ka se ka jɔyɔrɔ ninnu sɔrɔ ka taa irisilakaw fɛ yen kalanko la fɛsɛfɛsɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa k'u y'a ta k'a jateminɛ k'a fɛsɛfɛsɛ k'a fɔ ko 1000 ale ni 182 ko olu ye candidat ye minnu kɔni sera ka u taw kɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ u ye présélection sa n'o ye ka sugandi ka bɔ ɲɔgɔn na ko u y'o de kɛ o y'a to sa u sera ka maa mun ta o ye maa 100 licence la série bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan baccalauréat la u ye maa minnu ta sa o ye maa 180 maa 180 ye k'olu fɔlɔ taara min ye master la ye maa 80 o fana taara ko doctorat tugu la fana ko maa 30 ko o fana taara ko ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛna bila ka taga irisilakaw fɛ ka taa kalan kɛ ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ni yiriwali ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin maaw ma ale y'a fɔ
conseil des ministres maaw ɲɛna k'a fɔ k'a tun bɛ marokokaw fɛ yen mali ni maroko k'olu ka ɲɔgɔn lajɛ dɔgɔtɔrɔ ko ta nasira fɛ dɔgɔtɔrɔ ka ko ta nasira fɛ farafinna kɔnɔna na o baro sigi ta ko 11 tun bɛ ka kɛ marokokaw fɛ yen ko mali y'i jɔniyɔrɔ fin o la février kalo tile 28 ka taa se mars kalo tile 4 ma ko jɛrɛ in kɛkun kun ye min ye Maroc ale ni jamana wɛrɛw bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ka baara kɛ farafinna denmisɛnninw olu fana sen bɛ se ka don furakɛli kow la cogo min na min ye hakilina falenfalenw ye bolo di ɲɔgɔnmaw adamadenya fana taabolo fɛ Maroc yɛrɛ bɛ se baara minnu na k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛ yira maaw la u y'a yira k'a fɔ minisiri ka laseli la a y'a yira k'a fɔ ko baara in fana senfɛ k'u ye hakilina falen caman kɛ min bɛna na to Maroc ale kan ka na baara minnu kɛ an fɛ yan dɔgɔtɔrɔ ko ta nasira la ministre de la santé a y'a yira fana k'a fɔ ko jɛrɛ dɔ fana sigira sen kan jɛrɛ min ni o ye tali kɛ paludisme ale kɛlɛliko la an ka jamana kɔnɔ ko sabula ko min ye pali ye ko a bana in kɔni a cɛ juguyalen don kosɛbɛ ko min ye lajɛ in ye sa n'o kan ka kɛ nin mars kalo in n'o kɛra nin mars kalo in tile 5 ka taa se n'o kan ka kɛ nin mars kalo tile 5 sa kɛ ka taa se tile 7 ma amara ko o kɛra Camerounkaw fɛ yen lajɛ in kɔnɔna na sa ko Mali sen yera o la min ye Mali yɛrɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu b'a bolo paludisme ko la a y'o bɛɛ lajɛlen dantigɛ yaasa farafinna bɛ se ka nɔbɔ o la cogo min ko min ye paludisme kɛlɛli ye Mali misali caman taara ka kɛ ni baara minnu kɛra an ka dɔgɔtɔrɔw fɛ pali ale kɛlɛli la farafinna ale kɔnɔna na ministre min bɛ baara ko kunna ale ni fonction publique ni cɛfɔ ni kan bɛ baarakɛlaw ka hukumu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko min ye concours direct ye ka don fonction publique la san 2023 ta ko o dɔ o segin bɛna na kɛ o kan o hukumu kɔnɔna na sa maa minnu kɔni b'a fɛ ka u sen y'o la sa ko sabula musaka in kɔni bɛɛ lajɛlen kun bɛnna ko nka ko concours in kɔni ko a bɔra a ma ko sabula dunko yurugu ko o yera ko la min ye recrutement kura ye ko o bɛna na lancer conseil de ministre ale yɛrɛ bɛna na o communiqué kɛ mars kalo tile 15 k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛ sini ye ko concours kura k'a bɛna na o da bɛɛ lajɛlen tulo kan farikolo ɲɛnajɛ seko ni dɔnko ministre ale kɔni ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'a b'a da conseil de ministre tulo kan sa ko min ye olu ye lajɛ dɔ kɛ farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ n'o b'a fɔ ma ko symposium farikolo ɲɛnajɛ n'o ye balontan ye o ko bɛ se ka taa ɲɛ cogo min ko baara in kɛra mars kalo tile 5 ka taa bila tile 7 la samedi 26 mars la ko a jɛrɛ in y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan maa o maa bɛ yen n'o bɛ Mali kɔnɔ n'o da bɛ don farikolo ɲɛnajɛ ko la min ye techniciens ye o ministère mɔgɔw wo farikolo ɲɛnajɛla kɔrɔw wo fédération mɔgɔw wo journalistes wo ko nin bɛɛ lajɛlen nana sa ani ministre kɔrɔw ko ka n'u da don nin ko in na ka hakilina di yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min k'u y'a yira k'a fɔ k'u ka lajɛ senfɛ sa ko waleya minnu ka se ka kɛ yaasa aigle ka se ka jɔyɔrɔba sɔrɔ balontan nataw la o ye k'a fɔ ko ka fédération yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye direction technique nationale ye ko ka o sigi sen kan o ka se ka baara kɛ ka ɲɛ min ye aigle ka encadrement technique ye ko ka o fana dɔ fara o mɔgɔw kan technicien minnu bɛ jamana kɔnɔna na yan ani maa minnu bɛ n'olu bɛ balontan ko dɔ ka taa se dɔgɔtɔrɔw ka sira na sira fɛ sa ani ni arbitre ka ko ka dɔ fara o kan ko fana ko k'a lajɛ équipe nationale n'o ye centre de médecine ye ko ka o fana minɛnw ɲini ka d'o fana ma équipe nationale yɛrɛ fana n'o ye académie ye ale ni centre de foot ko k'olu sigi jamana in kɔnɔna na fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko ka balontan ɲɛnajɛkɛyɔrɔ ko ka olu caya min ye championnat national min bɛ sigi denmisɛnninw tɔgɔ la n'olu si ma san 17 sɔrɔ ko k'o kɛ npogotigininw ta san 20 ko k'o fana kɛ aw ko cɛ balontan b'a la ko npogotigininw n fila tɛ taa dɛ wa min ye ndolati min tun bɛ kɛ carré kɔnɔnaw la sa n'a bɛ f'o ma ko sport scolaire ko ka olu fana sigi sen kan wa min ye association des supporters ye amara ko k'olu fana fara ɲɔgɔn kan ministre de la jeunesse et des sports a ko fana ko u ye baro sigi kɛ baara min na n'o bɛ tali kɛ sa olu yɛrɛ ka farikolo ɲɛnajɛ olu ka yɛlɛmaba minnu donnen n'u ka ko hukumu kɔnɔna na k'u y'o baro sigi kɛ yaasa maaw bɛ se ka faamuyali k'o la cogo min na ministre min bɛ sɛnɛko kunna ale fana y'a fɔ conseil de ministre mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko u tun ye lajɛ belebeleba kɛ lajɛ belebeleba min n'o bɛ tali kɛ sa yaasa min ye sɛnɛ kɛcogo ɲuman an ka jamana kɔnɔ ko baara in kɔni région 7 ko o de sen yera la ni commune 18 baara in sa ko a y'a to sɛnɛkɛlaw ni sɛnɛ baarakɛlaw maa minnu bɛ sɛnɛko hukumu kɔnɔna na ko olu ka sigi sen kan amara min ye ministère de l'agriculture ye a ka nin kuma in a y'a yira k'a fɔ ko u bɛna na min kɛ o ye ka sɛnɛkɛla maa 126 min ye olu kan ka ye maa 13 408 olu kan ka ye min ye sɛnɛ yɛrɛ sa minnu yɛrɛ bɛ sɛnɛko kɛ n'u b'a k'u ka du kɔnɔna la k'olu fana kan ka fara ɲɔgɔn kan hectare
hectare 1,000 ani kɔ ko o de bɛna na d'u ma yaasa u ka se ka sɛnɛ ko kan k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ baaraw bɛna se ka kɛ cogo min sɛnɛkɛkow olu b'a la cogo min na baganmarakow bɛ a la ko tɛsi in kɔni kan ka kɛ yaasa k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ min ye baara min se ka kɛ cogo min na sɛw b'a la misiw b'a la ka taa se baw ma ale ni fɛn wɛrɛw minnu bɛ se ka ɲɛ an ka jamana kɔnɔna na u kɔni ko nin kɛkun ye k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ nin baara in kɛ n'a bɛ se ka sigi sen kan ministre bɛ entrepreneuriat kunna an ka jamana kɔnɔ ale fana ye conseil de ministre lakodɔn k'a jira k'a fɔ ko olu ye barosigi dɔ kɛ barosigi min sa n'o bɛ tali kɛ u ka baara kɛcogo kura la falenw bɛ se ka don a la cogo min na ministre min fana bɛ yen halisa ale ministre min bɛ yen n'o bɛ premier ministre kɛrɛfɛ nagakɔrɔla la ale fana y'a jira k'a fɔ k'u ye jɛɛrɛ kɛ jɛɛrɛ min ye tali kɛ sariya kura minnu o la cogo min na ministre de commerce ale fana ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko u ye baara minnu kɛ ni o ye organisation conférence ministérielle de l'organisation mondiale du commerce ko u y'o ta k'o 13nan baara mun kɛ n'o o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra mars février kalo tile 26 ka taa se mars kalo tile fɔlɔ ma k'o kɛra Abu Dhabi kaw fɛ yen Mali k'ale sen yera o ɲɔgɔnye in na ɲɔgɔnye in ye tali kɛ fɛn minnu na sa o ye ka se k'a dɔn k'a fɔ min ye baara minnu bɛ kɛ jagokɛlaw fɛ olu ka se ka don ba la fɛɛrɛw ni dabaliw ka sigi sen kan yaasa jago kɛcogo kura yiriwali bɛ se ka kɛ cogo min na Mali ale ni Abu Dhabi olu bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na wa u y'a jira fana k'a fɔ ko falen caman bɛ yen k'olu kan ka sigi sen kan yaasa baara kuraw bɛ se ka kɛ cogo min na degun minnu bɛ yen olu bɛ se ka dɔgɔya cogo min na jamana ninnu olu ni ɲɔgɔn cɛ o ko hukumu kɔnɔna fana u y'a jira k'a fɔ fana ko min ye jamanaw ye jamana minnu bɛ yen bi ni olu kɔni bɛ nin baara ninnu kɛ sa kɔɔri ko ta nasira la k'o y'a to ko Mali ale yɛrɛ fana ka se ka bila kɔɔri ko o ɲɛma san 2 a kan k'o baara kɛ ani Côte d'Ivoire ministre délégué min bɛ premier ministre kɛrɛfɛ ale fana ye laseli kɛ k'a jira k'a fɔ ko a ye baara minnu kɛ constitution kura kan maaw bɛ se k'a faamuya cogo min na a y'a da don olu la k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna yaasa jɔyɔrɔ min bɛ maaw bolo min ye sariya sunba ye a taacogo n'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ baara in kɛra kabalakaw fɛ yen mars kalo tile 9 tɛmɛnen bɛɛ lajɛlen ko o tun bɛ kɛnɛ kan min ye ministre ye ministre secrétaire général du gouvernement chef de cabinet k'olu caman taara a kɛnɛ kan Bamako ani Kulukoro ka taa se maa wɛrɛw ma maa minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen don sariya sunba ale lafasalen na a la ɲɛfɔli ma k'olu bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna sa ale ko k'o ye conseil de ministre la kodɔn baaraw la baara minnu sigilen don jamana kɔnɔ n'o o bɛ ɲɛsin banaw kunbɛnli ma u y'a jira k'a fɔ ko min ye coronavirus kɔni ye ko ale jɔlen don nin waati in na kosɛbɛ ko nka ko dengue fana ko o fana kun bana kɔni tun bɛ ka walankata ka fa yɔrɔ caman fɛ i n'a fɔ k'a kun y'a lakalu ye cogo min na dɔgɔkun tɛmɛnen na jamanakuntigi ko k'u ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan yaasa maaw bɛ se ka tanga cogo min na min ye tangalaw ye ko bɛɛ lajɛlen k'o don ka kɛɲɛ ni nin bana ninnu ye conseil des ministres ale kɛra kunu min ye mars kalo tile 13 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali ale de ye sɛbɛn in fasiri Amara nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na ta la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn min ye wulada in na ye n'ala n'a kɛra sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan kibaruya minnu n'olu ni ninnu fana tɛ kelen ye k'olu da bɛɛ lajɛlen tulo kan maaw bɛ se ka faamuyali kɛ a la cogo min na an ka radio partenaires caman ye ɲininkali kɛ k'u bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogo di joona an y'a f'u ɲɛna ko kuranko don ni kuran ba sigira an bɛ se k'a sɔrɔ olu yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ an wɔsilen filɛ ko torijenina fɛɛrɛ ni dabali a ma nɔgɔn kuranko de ka gɛlɛn parce que kuran bɛna wagati minnu na a n'an bɛ fɛn kɛ wagati min na kuma la an bɛ bɛn n'a ye kuma la an tɛ bɛn n'a ye énergie fana ye programme min sigi sen kan an b'a fɔ a bɛ ka respecter an b'a fɔ ko a bɛ ka respecter parce que bi n'u ye heure mun fɔ a mara a kɔni bɛna o heure la hali n'o y'a sɔrɔ jama kɔni bɛ fɛ a ka caya ka tɛmɛ nin kan ni ne fana se b'u ye nin waati in na a k'an bɛɛ wula fɛ n'ala n'a kɛra sɔnna a ma. Sur ma gauche, vous avez mon fils et mon père en même temps, Adama Keita Kora. Aussi, un maître d'une Ngoni, un autre fils, Asaba Dramé.